ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسكناكم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نؤمره ننكس في خلقه أفلا يعقلون وما علمناه الشعر ولا ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويهلك القول على الكافرين وصلى الله على سيدنا محمد كاتب النبيين وإمام المرسلين وعلى آله طاعة أجمعين والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده كتابا ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي أنزل سكينة في قلوب المؤمنين. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. الحمد لله الذي فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع أو يزيد في خلق من يشاء إن الله على كل شيء قدير. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alhamdulillah rabbil alamin. Bado ambe ala foka ala barkada ambe Allah subhanahu wa ta'ala wala nyuma do ala mi sona ka bi do may yira ana no juma do yi ambe ala foka barkada kadaka sababu chama ka ambe ala foka ala barkada kada Allah subhanahu wa ta'ala ka nema baw chama ka ay munu jidi on kan ka teme ka sebima bare ala ka fasama dia do juma temele ani do juma sere nyoko fe ngabbi ulube Allah subhanahu wa ta'ala ka hinela Asilame nyuma amba nyene ala fe ala ko lu da rasuma ala ka hina ulula ala ka an yara nya kan ta do kono kira buya kama salli ala rasul ambe ala fo ka ala barkada ala ye sele nyuma tame chugo mi amba nyene ala fe sawara sele ala ko yira an kene ma nyana bari fe mi ka gele o yeshi an kene ya de ni yo soro yibise ki segoni dama yira ke Allah subhanahu wa ta'ala ka dine ina amba nyene abuya kama salli ala rasul bado kuma nunu te janya ambe kuma fɛn minnu ka bari nyo fo ya ka tɛmɛ kuma caman an b'a fɔ wajulu nɔgɔyara wajulu tɔtora fɛn min ye ala ye min fɔ kuranɛ kɔnɔ o de ye hakilila jigi an bɛ ɲɔgɔn hakilila jigi fo ka se alikiyama jɔn dɔ de ma sinon fɛn in bɛɛ fɔra k'a ban fɛn o fɛn ni a kɛra k'a daminɛ kira minnu tɛmɛna an fa adama kana se nuhu ma kana se alakira muhamadu ma kira minnu tɛmɛna ala subhanahu wa ta'ala a y'a bɛɛ lajɛlen ka baro bɔ kuranɛ kɔnɔ k'a ban k'a di alakira muhamadu ma o ma kɛ manto si ye fo n'a kɛra alakira mantow ye an minnu kɛra a mantow ni a nɔfɛ tugubaga ɲumanw ye anw de bɛ se k'a faamu ka baara kɛ n'a kumakan ninnu ye ala subhanahu wa ta'ala y'o fɔ a tilala ka n'a fɔ tɔgɔ di laselikɛlaw ɲɛna a ko wa ma la rasulu ila al-balagul mubin a ko foyi tɛ cidenw ma fo n'a y'a sɔrɔ a bɛ min lase et puis tiɲɛ kan min ni a dɔnnen don fana o ye fɛn jumɛn ye o ye ala ta'ala ka kumakan in de ala bɛ bilasira ni fɛn min ye ala maaw bɛ bilasira ni fɛn min ye o ye ala subhanahu wa ta'ala ka kumakan de n'o ye kuranɛ ye i bɛ maaw kalan fɛn jumɛn na i bɛ maaw hakili jigin fɛn jumɛn na o ye ala ta'ala kumakan de k'a daminɛ fɛn diɲɛ kɔnɔ nin ka ɲi nin man ɲi nin kɛ nin ka di ala ye nin kɛ nin man di ala ye a bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn min kɔnɔ o ye kuranɛ de ɔ n'i nana maaw hakili jigin i b'u hakili jigin fɛn min na o ye alakira jogobaw de n'o ye kuranɛ ye komi ala subhanahu wa ta'ala yɛrɛ ye min lakali ɔ diɲɛ bɛ waati min na sisan fɛn min ka gɛlɛ kosɛbɛ o de ye mara ye diɲɛ laban in na fɛn min ka gɛlɛ bi o ye mara ye dɛ bari cɛ caman bɛ ala ko la bi i b'a sɔrɔ a ka mara t'a la cɛ caman bɛ yen bi birika wuli la misiri kɔnɔ i b'a sɔrɔ a ka mara ala ko tɛ se ka f'u ɲɛna n'i ma taa min sɔrɔ tiktokɛr ba ye i bɛ taa sɔrɔ baara foyi t'o la kare kɔnɔ tɛgɛ bɛ si o de la ni maaw muso tigɛli ye wali i bɛ taa sɔrɔ tɛgɛ bɛ si dɔ de la baara foyi t'o la fo n'a kɛra dulɔ min kɔ ɔ i k'a dɔn nin jogo minnu filɛ nin ye ninnu ni silamɛya tɛ taa bari silamɛya ye fɛn fɔlɔ minnu kɔn dɔɔni dɔɔni fo ka n'a kɔn k'a bɔ diinɛ yɛrɛ la pewu o de ye nin jogoba ninnu ye
wa jogo ninnu fana dara de ka jurumu min wele o la o de ye kabaira ye ni maa min sara k'i to a kan i ka da la k'a fɔ alikiyama t'i ye dɛ fɛn min b'i ye o ye bonɛ de ye ala k'an kisi ka bɔ a ma Muazu bun Jabali a ye hadisa dɔ minɛ alakira bolo a ko alakira ye hadisa dɔ lakale sallallahu alaihi wasallam a ko maa si tɛ diɲɛ jamakulu la k'i ka siratu tigɛ alikiyama jɔn don koɲɛ 4 bɛ yen fo ala subhanahu wa taala ka mɛlɛkɛw bila k'o ɲininkali kɛ an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na ni koɲɛ 4 bɛɛ lajɛlen k'i jija i k'i ka ninnu don ko dɔn dɛ bari koɲɛ 4 min filɛ nin ye n'a bɛna fɔ sisan n'i ma se k'a don ala ko da fɛ n'i y'a don diɲɛ da fɛ i mago sara bari ala ye diɲɛ da sira ye 2 dɔrɔn de wa hadaynahu najdayn imma shakiran aw imma kafura ni sira 2 la n'i mi taama i k'a dɔn k'a fɔ o so de jɔlen bɛ an bɛna taa s'a so ma o de la an b'a fɔ yan waati bɛɛ i k'a dɔn diɲɛ ye tɛmɛsenna de an bɛɛ tɛmɛtɔ de don an bɛɛ tɛmɛtɔ de nana ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ yan an nana de kana waatini kɛ wa an bɛɛ bɛna taa fana mais kana miiri k'a fɔ an bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn fɛ dɛ non maa bɛɛ ti jɛ ka sa nka ni min ka waati sera o tigi bɛ taa o ye ala subhanahu wa taala yɛrɛ ka layidu ye o kama ala ko kuranɛ kɔnɔ ale ti maa nɛgɛ dɛ inna wa'adallahi haqqun fala taghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur inna shaytana lakum aduwwun fattakizuhu aduwwa o b'a yira ala subhanahu wa taala t'a nɛgɛ ala ko ale ye layidu fɛn o fɛn ta k'a fɔ nin bɛ kɛ a ye sigi a kan wa a kana siga la rayba fihi a bɛ kɛ a ko nin dɔnnen kɔfɛ a kana to diɲɛkaw nɛgɛ dɛ diɲɛ n'a kɔnɔfɛn don a kana to a k'aw malasa bari sitanɛ de ye an jugu ye ni jugu bɛ maa la dugukolo sanfɛ sitanɛ de don sitanɛ n'a ka adawato an ka yɔrɔ ma janya ka b'u la n'o kɛra o bɛ jɔn surunya ala subhanahu wa taala la Muazu bun Jabal ye hadisa in lakale a ko alakira ye hadisa minnu fɔ k'a fɔ an bɛna taa ɲininka koɲɛ 4 na yanni an ka siratu tigɛ n'a koɲɛ 4 ma ɲɛ maa min bolo sa a ko i tɛna se ka siratu tigɛ dɛ a fɔlɔfɔlɔ ye fɛn jumɛn ye yasalullaha an amrihi fima afnahu ala bɛna taa ɲininka fɛn jumɛn la o ye an si fɔlɔ de ye a ye si min d'i ma e ni maa dɔ bangera ɲɔgɔn fɛ a ye denmisɛnniya kɛ ɲɔgɔn fɛ o danna san 20 e taara 80 san 80 yala e y'i ka ɲɛnamaya in bɛɛ kɛ mun de la san 80 i y'i si don ala ko de da fɛ wa wali san 80 i y'a don ala kuta de da fɛ wa ala bɛna taa ni ɲininkali k'an bɛɛ la dɛ o kama bɛɛ ti kɔrɔ ala ye kɔrɔ di maa minnu ma i k'a dɔn k'a fɔ o ye ala subhanahu wa taala ka fasamantiyaba de ala sɔnna maa minnu ka kɔrɔ maaw cɛla bari e ni caman i miiri dɔrɔn i ni caman ye denmisɛnniya kɛ ɲɔgɔn fɛ nka olu caman buruna olu caman taara lahara ala de ye kanu e ka si sɔrɔ i ka kɔrɔbaya o kana to o si i k'o don ala kuta da fɛ i jija i ka don ala ko la sinon fɛn minnu b'a ɲɛ a ma nɔgɔ dɛ k'a daminɛ barisago kɔnɔ yanni an ka sara di don cɛ a ma nɔgɔ dɛ ɲankata minnu bɛ yen a ka gɛlɛn kosɛbɛ fɛn min bɛ jɔn kan dɔrɔn i k'i tilen i ka ala dɔn a banna kɛrɛnkɛrɛnnenya ma maa minnu y'u yɛrɛ wele ko silamɛw kɛrɛnkɛrɛnnenya ma an silamɛw an k'an cɛsiri dɛ bari an ye tɔgɔ dɔ wele an yɛrɛ la maa ma tɔgɔ in d'an na dɛ i yɛrɛ de y'a wele i yɛrɛ la ko e ye silamɛ ye ne ko ko i ye silamɛ ye maaw fana b'e minɛ silamɛ de e bɛ sɔn cogo di k'i b'o musala ka kɛ a ye ala ɲini a ka ala dɔn i ye baaraba minnu kɛ diɲɛ kɔnɔ i kana taa se lahara fɛn jɛma ka taga d'i ma k'a bɛɛ kɛra fu ye an ka ala ɲini an ka ala dɔn bari ala ko bɛɛ fɔra k'a ban a tɔ ye dɔrɔn an de k'a ɲini k'a dɔn misaliyara sisan dɔ bɛ bɔ sisan kamalen calaki dɔ bɛ bɔ sisan a bɛ sɔnkura dɔ bɔ sisan tile 3 dɔrɔn i ni denmisɛn mana bɛn i b'a ye o da kɔnɔ o bɛ k'a fɔ mais mun de kama ala ko tɛ ka se ka kɛ tan mun kama ala ka wajibiya ko tɛ ka se ka kɛ tan munna ala ka faridaw tɛ ka se ka kɛ tan o b'a yira k'a fɔ maa caman bɛ ala ko fɔ 95% musulman kuma in siga b'a la dɛ maa caman ka ala ko n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ sudobaga ɲini don caman bɛ sudobaga ɲini de la k'a fɔ n'i ma ala ko in kɛ wali n'i ma don a la ka birika wuli kɛ ninnu fɛ ni n sara n tɛna sudobaga sɔrɔ n yɛrɛ la o de ka ca an fɛ yan bi ka tɛmɛ ala zati batoli kan o kama ala bɛna taa ɲininkali kɛ a ye si minnu kalifa an na a ko i ye si in don mun da fɛ i si bɛɛ kɛ maaw tarayeli la wa wali e ye si bɛɛ kɛ maaw bila ɲɔgɔn na la wa
i si bɛɛ kɛ maaw sɔgɔbɛ la wa wala e y'i si bɛɛ kɛ galonbatigɛ de la ka yaala wa ou bien e y'i si bɛɛ kɛ alako de la a ko ala bɛna taa an kelen kelen ɲininka na ni maa min ka si dora alako da fɛ alhamdulillah nka ni maa min taara i si ban ko wɛrɛ la sa min tɛ alako ye f'e sara o de kan e ta wuyu ala k'an kisi ka bɔ o ma o kɔfɛ a ye kuma filanan min fɔ a ko Allah subhanahu wa ta'ala bɛna taa ɲininka yasalullaha an jasadihi fima ablahu a bɛna taa ɲininka fɛn min na si kɔfɛ o de ye an farisogo ye ala ye kɛnɛya di maa min ma i bɛ se ka taama ka bɔ yan sisan fɔ mutugula sugu la ala y'o taama kɛnɛya d'i ma ala y'o fasa d'i ma ala y'o farifoni d'i ma ala y'o kɛnɛya min d'i ma a ko yala i y'a dɔn mun de da fɛ kɔri i b'o kɛnɛya in de ta ka t'o kɛ ka walikogo panɛ kɔri e b'o kɛnɛya in de ta ka t'o kɛ ka maaw gosi ka bɔ jakarita kura sanfɛ kɔri i b'o kɛnɛya in de kɛ ka alamaw mélanger ka alako bali ka kɛ wali i y'a kɛnɛya don fɛn jumɛn da fɛ o de ye hali n'a se t'i ye ka se ka taa fara misirijɔlaw kan ka misiri jɔ n'i fanga ye wali hali n'a se t'i ye ka se k'a kɛnɛya in kɛ ka wuli alako bɛ fan min ka taa fara alako kɛbaaw kan ka alako kɛ i y'a don o de da fɛ wa ala subhanahu wa ta'ala bɛna taa an kelen kelenna ɲininka in na nin b'a sɔrɔ an bɛɛ jɔlen don aran ɲɛ siratu da la maa si ma siratu tigɛ fɔlɔ ni ɲininkali naani ni maa min ta ɲana alhamdulillah i bɛ siratu tigɛ kitabutigi wɛrɛw bɛ yen olu ye kuma caman fɔ dɔw yɛrɛ ko ten a ko sitatu mina nas la yujawizuna ala sirat a ko jamakulu 6 bɛ maaw cɛla o kokulu 6 i tɛ ɲininka dɛ jogo 6 de bɛ yen n'a yera i la maa ninnu cɛla e tɛ siratu tigɛ a fɔlɔfɔlɔ ye ba jumɛn ye man ya'kulu riba maa min lam yafizu ala salawatil khamsi maa min ma sɔn seli waati 5 k'a seli k'a dafa Alahu taala ye komi ala y'a d'a ma cogo min a sabada kazabu maa min kɛra galontigɛla ye a naanina wa khati'ur rahim maa min kɛra sinjitigɛla ye ka yaala a 5nan mani o zakat ala ye se di maa min ma ni nafolo b'a kun jagabɔ waati sera a ma sɔn ka jagabɔ a 6la man yuzi jara maa min ma sɔn ka hinɛ a sigiɲɔgɔn na maa min kɛra sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ ye maa min kɛra degun sebaga ye a sigiɲɔgɔn ma waati bɛɛ ale de ka jinɔgɔ bɛ bɔn ka woyo ka don f'a sigiɲɔgɔn ka du kɔnɔ maa min ka baarada kɛra o ye o kitabutigi ko k'e tɛ siratu tigɛ fiyewu ni jamakulu 6 ni maa o maa yera a la i ka siratu tigɛ bɛ danger la dɛ ala k'an kisi ka bɔ a ma a ko ɲininkali bɛna kɛ an farisogo la an y'a dɔn mun baara la maa min sera k'i farisogo don alako la i fanga ala ye seni min d'i ma ka fanga min d'i ma i bɛ se ka biri ka wuli i y'a kɛ ka faridaw seli i y'a kɛ ka alako dɛmɛ i y'a kɛ k'i sego bɛɛ lajɛlen kɛ ala ye mun kama ka se ka ala ka danw sigi o ye ɲininkali filanan ye n'o ɲininkali filanan ɲana mɛlɛkaw bɛ tanbɔ k'o kan o kɔfɛ yasalullaha ani malihi min ayna iktasabu ala bɛna tila ka fɔ nin ye k'a fɔ ala bɛna taa ɲininka an ye nɛɛma minnu dun o y'i ka dɔrɔmɛ kelen o dɔrɔmɛ kelen mɛlɛkaw b'i ɲininka k'i fɛsɛfɛsɛ i ye nin wari in sɔrɔ joli la kɔri ma bin maa dɔ kan dɛ kɔri mɛ fɛn dɔ ŋanamu kɔri ma wari in ŋanamu ka bin dɔ kan k'a suɲɛ i ye wari in sɔrɔ cogo di a dɔrɔmɛ kelen o kelen a bɛ fɛsɛfɛsɛ tan de ni maa min ye nin dɔn e min ye feerekɛla ye ni maa min ye nin dɔn e min ye baarakɛla ye i ni maaw cɛ i t'i ta kɛ ko dɔn don bi i bɛ taa ɲininka o kama Alahu taala de y'a fɔ an ɲɛna a ko yawma tubla sarairu fama lahu min quwwati wala nasir ni maa min ye miiri jigin ni kuranɛ haya in na dɔrɔn i bɛ Alahu subhanahu wa taala ka masaya ye bari don min i bɛna taa jɔ k'i fɛsɛfɛsɛ i fa bɛ yen i ba bɛ yen banicɛninw bɛ yen i buranw bɛ yen i muso bɛ yen i denw bɛ yen bɛɛ lajɛlen bɛ jɔ maloya tɛ yen dɛ i bɛ fɛsɛfɛsɛ a bɛɛ ɲɛna o kama ale Muazu bun Jabali a ye hadisa wɛrɛ lakale kun a ko a ye alakira ɲininka de i komi ala ko kuranɛ kɔnɔ cogo min a ko yawma yunfaku fi suri fatatuna afwajan a ko alakira e k'an bilasira ni nin haya in ye tan dɛ ala subhanahu wa taala yɛrɛ ni aya fɔ mun kama o yɔrɔ bɛɛ alakira kasira alakira kasira fo k'a ɲɛji kɛ k'a ka fini ɲigi a sɔrɔla k'a fɔ Muazu bun Jabali ma a ko sa'altani an amru azim a ko i ye ɲininka ka bɔ ko bala nin ye dɛ a ko tusharu ummati ala 12 sinfan a ko ne mantonw bɛna wuli de jamakulu 12
a jamakulu 12 la o jamakulu 11 olu bɛɛ lajɛlen bɛ taa tasuma kɔnɔ jamakulu kelen min ɲɛsin Ala ma o de bɛ don Ala subhanahu wa ta'ala ka hinɛ la a 11 bɛɛ la n mago bɛ jɔn na maa minnu bɛ yen n'u b'u dogo maaw la ka kow kɛ k'u ɲɛ jɔ Ala subhanahu wa ta'ala la a ko n'olu bɛ wuli b'a dɔw bɛ kɛ cogo min ya i bi kasa gɛlɛn de mɛn kilometiri 5000 ɲɔgɔn i bɛ kasa gɛlɛn dɔ de mɛn ka na maaw bɛ sɔrɔ ka ɲininkali kɛ a ko nin ye jɔnw ye nin ye mun kasa ye alikiyama jɔn dɔ in na tan mankanba bɛ sɔrɔ ka bɔ fa yunadil munadi min kibali rahman mankan bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko nin ye maaw ye maa minnu n'u tun b'u dogo maaw la kawfan minan nasi wala yakafuna min Allah u b'u dogo maaw la ka kow kɛ mɛ u ni Ala cɛ u mago t'a la maaw kana olu ye dɔrɔn olu suturalen ka to u ni maaw cɛ dɔrɔn nka u ni Ala cɛ u mago foyi t'a la nin ye koba ye lahara dɛ maa o maa n'i sara nin cogo la Allahu akbaru sogo su diɲɛ kɔnɔ yan o bɛ fisaya ni e ye bari tɛgɛ bɛna si la ni lahalaya ye i t'a dɔn min bɛ kɛ Ala k'an kisi ka bɔ nin ma o kama ni jɔn bɛ ko o ko kɛ i tilen ni Ala cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma silamɛw e kɛlen kɔfɛ tɔgɔ ka da i la tɔgɔ dalen kɔfɛ e la k'a fɔ e ye silamɛ ye mun kama i t'a baara kɛ nka o silamɛ joli joli bɛ dugukolo sanfɛ bi Ala ko fini de birilen don la mɛ Ala ko baarakɛbaw tɛ o joli joli bɛ dugukolo kan i ti da la o la k'a fɔ i bɛ sudonba ɲini na nka kuma kɔrɔ don Alakira bolo ye maa dɔ su don dugukolo jukɔrɔ a y'i kɔ don yɔrɔ min u y'a ta fɔ jahanɛmɛ kɔnɔ kabi ye da la k'a fɔ jamaba cɛlen don nɔfɛ kunnadiya taamasiyɛn tɛ Alakira ka cɛba dɔ minnu sara jadi kan maa min y'a dɔw su don maa 4 ni jamakuluba n'o ye kunnaja ye i t'a filɛ sa olu minnu ye diinɛ baara ni banbulu ye ka diinɛ baara n'u seko ye ka diinɛ baara n'u ka nafolo ye ka Ala ɲɛsiranya minɛ n'u dusukun ye maa 4 de y'a su a dɔw hali sini u kaburu ma yɔrɔ dɔn Maka wa hali sini n'a yɔrɔ dɔnna i k'a dɔn k'a fɔ Ala juguw bɛ taa kaburu ninnu wɔgɔbɛ k'a bɔ a dɔw su dɔ la o kaburu ma yɔrɔ dɔn dɛ kabi yen n bɛ fɛ ka fɛn jumɛn fɔ Ala ko min Ala ye waati min se ɲɛna Ala ko la i jija yanni i taa kuma cɛ i cɛsiri n bɛ taa bi wa n bɛ taa sini o dɔnni bɛ Ala la Ala de y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ wa ma tadri nafsi bi ayyi ardi tamut inna Allaha indahu ilmu sa'a saya bɛna ci ka waati min na sanga min na heure min na i t'a dɔn dɛ a dɔnbaga ye Ala de an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an sabati Ala ka diinɛ in kan Ala k'o kɛ Alakira bonya kama sɔli ala rasul juma caman bɛ Ala bolo an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'o yira an na waati sera ka ban walanda in bɛɛ tɛna se ka fɔ mɛ ni Ala ye juma wɛrɛ yira an na ni Ala sɔnna a ma an bɛna walanda in walawala fɛn min bɛ yen dɔrɔn an ka Ala subhanahu wa ta'ala dɔn diɲɛ sera waati min na nin lakalila k'a sɔrɔ bi tɛ dɛ wa Alakira ye nin layidu fɔ a mantow ɲɛna ko n'a kɛra maa min ɲɛna o bɛ n'a lakali Seyidina Aliyu segira kuma in kan k'a fɔ ni nin waati sera maa min ɲɛna o bɛ n'a lakali wa taamasiyɛn 50 o de fɔra n'a sera da la k'a fɔ ko diɲɛ ban waati sera a taamasiyɛn 50 kɔni na caman yera sa dɛ a tɔ ye Ala ka buru de fiyɛ Ala ka buru fiyɛ k'an to Ala ka sira kan Ala k'o kɛ Alakira bonya kama sɔli ala rasul an ka taa Ala ka hinɛw la Ala k'u dayɔrɔ suma Ala ka an yɛrɛ ɲa k'an ta kɔnɔ kira kanu kama sɔli ala Mustafa ربنا فاغفر لنا ذنوبنا واغفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم وتخفوه يحاسبكم به الله ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى الصلاة